mo kuma ni adama do yelemana kabo utabiyala nu yelemana kabo juguma nyumana kana jugumana ukalla halaya fana bi yelema kabo nyumana kana jugumana wa hal sadaya lelido de hal shini nan segira nyon kanuma kasegi nyon magodlama parce que alay adama de yere wele kana mima o te ne yere kun keleyo kira ka hadisa bi sallallahu alaihi wasallam ko mo la kanu ne alay ro min na fa bi se mo may adama de ti dun sogoti dun nga akewale de bitu muyato anta kanu angake here mo rewi muna o taraka bon suna islamé de dlambe noy islamé bogo de dokimbe noy o islamé dlide ambe folo islamé o mangutu ni ode eba kanu ikake here islamé yon here ka buyoro ka nyishi islamé yon ngabe be ko ne yere kile hali du kono ibadin doke ibadin goroke nga ere bolo here be ka nyishi ere kile ani e de munu wolo ibadin doke be tafe o ka here soro ifad doke fakili bakili be itafe o ka fenzora ala bot ni mami mbete yale o bena jamana de ngwanzan were o be here kanu no yo on fait ni balma mawere dama masika nyon mine olu kanuma do nyona olu ma here ke nyon ibalma temi iba ko yo yey sherab bakhilu yalla goshi ka shuhul la goshi ana ma de minna abakhilu ra ayere ma o be fon sere ma wore ma ayere na ayere je on be yere je danga de la datu folo ma ko be madola fuki yere bla faratila do soveli kama wala ma do mago nyeni kama gabi mi me baru dawni fawna e kuma ne danga de de he honde ba ke kuma na leka kuma danga de bon no fa barada la beri bo fo he kuma ne danga de de he jamana te angli ne ka ande keleni tay jamana yo jamana me be jota am soroka na sigi mikoro la amba ajoli ko kuma fo amba joli ko kuma fo anta ajoli wale yake kuma wale kuma tsiga bara joro fade amadilika ke je kono amadilika ke ni andurata ambe ni ala yeshidi ambe santans yoroma chamange from tna fendla mali conference tadla benganda dla parce que benga abina siga bu kuma di na kuma na ni amabo kuma na katake wale ni comportement ou ma fali ni jogo ou ma changer ni tabia ou ma changer changement tna de yala bantna de amana antlo de la yete ko inte ko no de anjaman sigile be singa jamana kechugo 40 e bala ko kechugo min fode o mago be tleni amina o mago be ladiri amina o fle o te hali ere la ka baradani damana o koin o jole yan ka joka sabati ka jamana defa o te ela hali ka demba ya dama ngoro o kuma mamma sika aka du koloshi o sika jamana koloshi wa mami ayre ka barada niya halalai na decision minta ala ta ko fe ma chitika wuli nga ona tabe ay namara do koro ka janfa do koro ka laydu boroto dola ka o yele maka ke feyni ko ayre ko ka commercialiser yaro to ka façon be ban faire ni fe fait ko ni ku ya commercialiser ko roy akara warini de 6 ans o mo ta nyene na chene na parce que ni benani masansi do na kan na qualité kan na chena jago kala ku ya commercialiser koroydi ko akara jago isa be fengini damadi o ta fe ka mo nafa o ta fe mo kan nafa nay o mo te mo ka hera la rubi mini sangon we to no damay tanki na mani hakilla nun kele ka bo anyere la hey kana jon iyere la adam ne iyere la ngi ka adam ne iyere la kana jon iyere la ni jamana be masika kishi ibi kishi insha Allah ta'ala ma wulaki jesri ki bi nyenike ma wulaki jesri ki bi herayini ka se alaka jon bema bi herayini ka sika jamana de bema anni masika here se bema ala be here ke e koni ala be kon tanga ala bi koloshi ala bi barka du jura ala anga hakili tola anga islahu damne ayere la anga sigi ango note halbi koyin na amasigi ango absiga jugo ya katemeni mbeka de mali reto ejme bo ko ta mali to ejme yanda madu wani re jamana tuwala
Erebi yere yiniga niye alaje sirawo sirafe ere be mamunu ye ko kuna inye bu foko ijigi bu foko iba foko kuma jamana mayena mo be mini ba hakika o be mini nunun te mala ngolo ko jamana deunde do koy adezebe were makoro munun te mena ulu de deunu mo deundo de nga ko de yela manu bolo de te bibe adama de yere laje ma hakika yere ajugula atabiyala asuruyana kuma dowla ibe jamakulu fle ayeka ko ala ka sai ma sabatili adala kuma sabatin be akli ba kan laydula ate kuma yelema be ni an kuma wulaje ni an kuma fo kan lame wal manini mbore ni nana kuma ni ma koloshi abe ni ka fawli ila telma kuma bi nyon je chuko mina halima kilere dala kuma kalu fla kono wal makalu saba kono fengili ibsi ga fo akan ka mangutu fuka sa dana ka tla ka fo amman ka lagu shi fuka sa dana kalu do indam ne na ku bitla ka fo anik ma famude akan tuni koy bo a jamana debe tigere fo ni mbela wa fedo ko ni bangina ni angon be fedo fo ya ka nga jamana ko don jamana wallahi ko don man chamalla nere mbali ay koy même c'est quand on dit wallahi ngalina alala parce que ala kota yere badama de discours de fi hal ni makala adama de ko do mi bilade ala kota de badama de ka basura duga ala kota charni akra sawiye ka adama dun ka ko don doya o da to imana fele tike kama imana janwo janda mo nyabi o be akon ya da dina srafew ya da atoyri o hakili nyema iba fe ko nafa do sorula ni kalo ko do yo yadda politiquement politique sira few ikon bu soro ibu soro ngame angara mo ko malien sira yoro labbi o re foli ni sanjef sira don ko halni bora ki jot le gwan dire fe ka fo ko ambe choufela la do bi tugu no fe ka tigere fo ki e tienfo midi plan ika boki jo ka fo ko ay quantité le fela la de ambe choufela de la do ba fo ko tiendo ko choufela do etala ni internet fle bi ni video fle mamunu be bi nu baga adama don ka war jam'u ka kenyonga ka fo on de bininge alla je ke amro be ka avancer chuko mina hala do tisi hali adama de nige chuko la ngo bela jama bina ado walu balaka kuma min fo tsafa chuko la halu be bandiye mina utsake chuko jumana kabini mo be dine fini do ka bagabaga kenaye ka uyere datukunaye kana bola sisa mali yere moria ko to kera ko mi chatribo sey be moye moria ko la iba fo ko chatribo la ko moria la dige chukum ga obela mo beta sumaya flomania o bede nyonyena o de jamana ma bawi lu de jamana na fulu chukumi jamana mina ma baya sigi bengaloka jamana mina doni baya sigi bengaloka jamana mina fanga sigi bengaloka neko ngalo betamini nyokala so ni yelelo ka bitani yemini mayo fara bavla na churo ni kuna abi munye mani jeyini chete kelensa ambe fenchamande amanga jamana mangutu ni fenchamande ya cheude te chete ambike ga nyon nigi damadi madola hali ere balaka mi mangutu kwa beta ere adon ateti ale ere adon ale teti nga abbe bembo kay kanyon zangorota o kay ngaloka ebena mimma jam ko abse ko bela ko doni bala abse ga ni ma shuala doni be mala ko abse ga ko yene bonwe adagali na daga bali era ango to isa karo ka anye chimbe jamana yi abi o be jamana wara jmen ya don yele ko fuite teme je kono ka ma ki sigi ko ay na nga garsike ko barake ay kasoro garsike siri de ya lere blora iye na fulu ko barake la ye ji yororo senga de ablala akuma ka jayo akana jayo minta e turabudayo minta e latruyo minta e koloniyo minta e kolojanyo amana ka fe on fe
ni ne sɔrɔ ni ne ye n boloden kɔni kelen ɲɛsin maa ma o bɛ yɛlɛ dolo kan o bɛ kɛ fɛn ye mun na ne tɛ n boloden kɔni tan bɛɛ kuru k'a bɛɛ ɲɛsin n yɛrɛ ma fɔlɔ aw ɲɛ bɛ mun n'aw bolo n'aw ka wari dilenw de kabini fɔlɔ de a ko fɔ an fɛ de ko lasirali o ye arabukan asrar ko sirili mɔriw ko gindo de don i mana o gindo yɛrɛlen internet kan a kɛra bangi ye sa de i mana mɔri yɛrɛ taalen a yɛrɛ dɛmɛ ni a yɛrɛ lanceli ye ale yɛrɛ mago min bɛ journalistw la journalistw mago t'ale la radio directeur dɔ delila k'a fɔ ne a kɛra cercle dɔ la arrondissement dɔ la a y'a fɔ ne ye u yɛrɛ bɛ maa min ka publicité k'a kɛ ka mɔgɔw wele ka na a yɛrɛ de bɛ ka k'anw tɛ foyi fɔ k'anw bɛ ninnu dɔn koyi kuma ɲɛnamaw don k'anw kɔni bɛ publicité de kɛ k'an ka wari minɛ kɛla yɛrɛ ka kuma ye n'i ma da ne ka nin kuma in na min bɛna i ka publicité kɛ min bɛna vidéo k'i ye e ka ban ka wari d'a ma bani k'a fɔ k'i bɛ dugawu k'a ye o don de i b'a dɔn k'a b'a la k'i majamu ni kuma minnu ye ko tiɲɛ tɛ man ka kuma faamu wa n'a ye i majamu k'i majamu ko dɔnni b'i la k'i bɛ se na k'i ka e k'a fɔ ko an bɛ ka baara kɛ sara kɛ n bɛna nafolo ko baara dɔ dilan ka d'i ma o bɛ k'i ka vidéo kɛ sara ye e k'o lajɛ ta n'a sɔnn'o ma ni vidéo kɛla sɔnn'o ma o kɔrɔ de ye k'a b'a la ka min f'i la k'a dan b'o la ne b'a dɔn u tɛ sɔn o ma i k'ale bilasira n'a ka 2000 n'a ka 3000 o de ka d'ale parce que ale ma da i ta in na wa e yɛrɛ ma da i ta in na o de y'a to i m'i sigi k'a kɛ i yɛrɛ ye k'a résultat kɔnɔ ni e tɛ lagalagatɔ ye nin bɛna baara de kɛ k'a d'e ma ko taa i k'o nasi ko i k'o o sɛbɛn dulon i k'o baara kɛ i k'a kɛ nin cogo in na i k'a kɛ nin cogo in na i k'a laturu nasi bɔ i k'a laturu ko ta i k'a ka a kow fɔ k'u compliqué dɔɔni ka fɛnw don a la k'a kɛ suyala ko ye ka sɔrɔ foyi tɛ tiɲɛ tɛ wa ale b'o de d'e ma sisan e bɛ wari d'ale ma e bɛ t'i sigi sisan k'o jaabi kɔnɔ o tɛ wa munna ale yɛrɛ m'o baara in kɛ a yɛrɛ ye k'a sigi ka jaabi kɔnɔ fo ale ye e de ka wari minɛ wa ni exemple si tɛ maa minnu kunkolo dayɛlɛ halisa a bɛ bolila o mɔgɔw de nɔfɛ bon o kelen in dɛ an hakili laafu dɛ an ka politique mɔgɔw diinɛ mɔgɔ minnu tɛ siran Ala ɲɛ ani nin filoma ninnu u bɛ kɛ ka jamanadenw ka kodɔnbaliya de exploiter kuranɛ ye nin ɲɔgɔnna fɔ Firawuna na ko Firawuna jɔn'a ka mɔgɔw hakili de la o de y'a to a ye discours minnu kalan u ye a ye kuma minnu f'u ye Musa ka kuma kɔfɛ ko a jɔn'u hakili de la bi an ka ɲɛmɔgɔyaw n'an ka ko kunkan kuma fɔlɔw ça fait u tigɛra jamanaden de la fo ka s'a dan na u y'a dɔn ko ni an ye fɛn o fɛn fɔ u bɛ se ka d'a la de y'a to bi adamaden bɛ kuma dɔ fɔ jama na jama kan ka wuli k'a bugɔli fari da k'a jira i m'an bonya i y'an filɛ lagalagatɔw ye u kan ka a bugɔ nka u bɛ tɛgɛrɛ fɔ a ye i jamanaden min sera o hakɛ la n'i y'a ye baganw filɛ u tɛ se ka hɛrɛ s'u yɛrɛ ma kungo kɔnɔ anw de bɛ t'u fɛlɛ kungo kɔnɔ ka n'u k'an sago ye n ko hakili min b'an n'u cɛ dun kodɔn min b'an n'u cɛ n'i y'a ye e bɛ tura falen siri da la ko kɔɲɔ b'a sɔrɔ da la ye seli b'a sɔrɔ da la ye e bɛ min dɔn n'a tun b'o dɔn i tɛna sɔrɔ ye an filɛ an bɛ fɛn o fɛn fɔ n'an dimina tubabu donna ta tubabu bɔra ta ne y'a dɔn tubabu sen b'an ka jamana cili la dɛ nka tubabu y'an ka kodɔnbaliya de exploiter o de don parce que hali anw bolo an ka maa minnu kalan na u bɛ kɛ ka kɛ cogo min na ni kodɔnna tɛ se ka exploiter ten o de y'a to u ni mɔgɔ dɔw karila ɲɔgɔn na minnu ka kodɔn sabatira n'u tor'u hakili kan u y'o dɔw assassiné u y'o dɔw éliminé de o dɔw ma sɔn abada u ka fɔta ma nka bi dun tubabu mana jan o jan lakana wa tubabu bɛna fɛn dɔw la anw fɛ yan k'a fɔ k'an ka kalanbaaw k'u t'a dɔn u b'a dɔn fana dɛ nka n ye min fɔ kuma daminɛ na a n'a ni ɲɛ min donna anw na ne yɛrɛ kun ka nafa c'est comme que e bɛ se ka jamana sanubɔyɔrɔ labila ko e kelen bɛna miliyari 10 sɔrɔ e kelen e n'i denw bɛna miliyari 10 sɔrɔ jamana kan ka miliyari 500 min sɔrɔ o sanubɔyɔrɔ la e b'o labila nin ka taa n'o y'a ka jamana n'an ka muskila caman bɛ ten jamana kan ka recette min sɔrɔ miliyari 15 kan ka don jamana kunna nin ko in na e kelen bɛ miliyari 2 minɛ
jamana e poste min dima ka jamana ka salahiya utiliser ka signer ka datigima akata e keleme milliard flam ne kabla ikuna anga douane nambara famba utetia min ka anga do jamana kuna abu bo jamana de nguna nga ti do jamana de kuna abu do doyen de kuna min ka anga do barada kuna ya nga barada imana ta barada fon fait visiter o mo vo a beta kurunya folo e kaba ala kanda yi barada o barada on taranterulay o ko minan tambulu o barake minan go de bana ni ngele mbe ite no ya shila ite tatawuru ya shila te développer ya shila parce que mundo o be barada la nga bala ka barake u yere ta ke barada e ta ke jamana e bebe ni réalité nundon bon ni ko numbe ni mo bien mo takana churu ni adamadin façon guna ateke fuyi parce que hey angana nyon nige koy hey tay yaro abe ni me kanga mi foni ngola ne o fo amena ne te ne mbeda maka kanisa bari yere yema ma bla kuna sa mbeda maka kanisa parce que ko insira hakemina adamate mena nga ambe ni soja mindela ne ba do ni soja toka jedo nan kilingele ma yelema hal ni ye fama falengo kemeke jamana te yelema parce que fama teta barake mo kilingele nan no na ko barake rola aw de be barake o compte rendu de bena kali malien frère ye mesure ta chugo malien ba éviter ye mesure ta chugo koni o takhassusu be malien na bio spécialité be malien ni ba imana mesure ta chugo be cheni bodani do nyinu were ka cheni ko ambo kalama me anga hôpital banuna opération chamambe wa bolu la kabla dimachini samit sibila barate domina were beta gouvernement kam minan utiliser ka o barake were ka sanata bebo kalama balle barande vous dema bara erete domina dimashi na amba opération ke dimashi dama fo opération tsika be dimashi made ni mami opéré ni ka urgent nana obsika ke do bela mais alere de be ka opération do godalin anga bla barate domina ulubo ke ulubo sarata tsade ma hôpital kanga na famindo barake mina nganga na famindo hotel ni barake mina inchena atika fali parce que kuma be jamana de be war do ala ngate war si ayre ma te war do jamana bara dun kanga ayre taka tono do si jamana ma to buka privé o ban fe o lute ka tono so lutala e de la ka orange ka be de menia ha e de la ku ka bara balane e mun kama anga client malien kelonde olu yuta gérer de ate dunde ida yi saray min privé munum biya nu be sanu bo were nu ya ro ta contrôle ta nu yi tegeta hali e bogota ka ki pochi kono ni minano na foki sai ta sefi kana fora ko femi jamana tay na fora ko femi furubay amma go fo itala be bala ka sheni ke ka domaine na o kuma no shenu jabi na fara nyonga ka jabi bakele mindi ta ke ka jamana marala do kunji ha ale de ake ale de ni ne ka bikmai apsika ka ti jay flola de na figi do bisika ta yoro ni tige ay ba so ata ale de manja ne ba don min na ne ba don ba tigira il faut bine ba kalama ta don ngane ya don ni dete tamashin ma konte jamana akunga nyew de kon gadambe ka jamana ere ke kabi jamana independence tara fama shiher la mate boala ambu bla bla la ambu boala awa ambe de dumbala ka jega jamana chinyo fe nanjera ka chi ni bolo funna be dulati ki kana anda yo de nanjera ka chieni miseni num fara nyonga obina chieni bami wolo amaraba o besingo kungo tate nga korota ko maraba fana bi sinzini maka ko ti chieni kede auta de temena folima ando kuma na bi auta temena hake ko temena ne tlalo kuma no anga jamana munu be bla ko kuna ni jamana miliaru na fa be taka duma luka chieni temena folima o luko ni video kala be wajuli kala wasaka bo nya folima parce que nga be de bo duguma kayele nya man sisi duguma naka la dama don lala e jimi munu de tilka la yamu de do tilka al ayam nudawiluha bayna an-nas mifla ni fama do bi fama kunde kunu ko afandana mani jogo minna na fama yala
faamaya de dɔ far'o kan parce que a ye jogojugu in kɛ mina sɔrɔ sisan kuma n'an ye tulonkɛ kɛ afradu dilali la fantanw dilali la don dɔ o fan i ɲɛ bɛ lakɔliden minnu bɛ suyɛnni na bi examen na o lakɔliden in de ye don dɔ biro kɔnɔ maa ye a bɛna segin ka continuer ni suyɛnni kelen lakɔliden bɛ passé tiɲɛ kan bi o ka dɔgɔ dɛ lakɔlidenw yɛrɛ bɛ hami min na i bɛna min di lakɔli karamɔgɔ ma i ka passé ɲɛ tɛ i ka kalan tɛ dɛ leçon kɔni tɛ i bɛ min d'a ma fɔlɔ kuma ko mɔgɔtigininw de b'a kɛ ka caya sisan bɛɛ donna a la illa man rahimallah bali maa yɛrɛ bɛ wuli ka taa a yɛrɛ bɛ wuli ka taa karamɔgɔ négocier i den ka passé san o san ko sujet ye futi kɛ san o san ko sujet ye futi kɛ ɔ ni sujet ye futi kɛ bureau bɛna futi kɛ ministère bɛna futi kɛ présidence bɛna futi kɛ parce que a bɔra futi de la ni min bɔra min na daa de ye nɛgɛnɛ ye daa de ye nɛgɛnɛ ye dɛ n'i ye mangoro turu i tɛ leburuba tigɛ dɛ i b'i sigi ka mangoro den de kɔnɔ anw ka jamana bɛ sira min kan n'an ma sigi an kɔ k'an yɛrɛ filɛ hali bi ko wɛrɛ bɛna a bɛ juguya ɲɛ ala k'an kisi o ma o t'an si ka laɲini bana ye to an ka segin ala ma aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafur ar-rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أقمنا نبي يرى ويلي كان توبي ما كسلام بي ويلي كان توبي ما كمين أبشيك الدغايا يبولو نغاني كون بولا جورو كب داك كومنا تشيه چوغو فرورة تالا توبي نغودي سلام بان ويلي كان توبي دي ما فرو فوي تالا وكو دي علاكا هنا وبلا بلي بلي كان يشاكا جونبا شيطان ماني تسري أنا كفون في بارو باركة شيطان كسانجم بارا miniti kelen tuubi b'a kɛ comme a kuma deli ka kɛ wa ala yɛrɛ y'an wele kana tuubi ma وتوبوا إلى الله جميعا جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا كو على ينادي في الملأ الأعلى سافي ملك ويروي على باكا جون ويلي أبي ويلي بلاكا جون ما جون أو بفلي شو نتلي أنا على ده يجرم يا فما سعي قاعد يفعل شرط يجمعني التوبة الإنابة الرجوع إلى الله أنا سجى علما كنا جوي كلنا سجى الله سجى كروكي إمي يتورو تامن سي جمانا ما دغولا نكم يي جمانا سورو إسيمبا دولا والله كومبلو فون بيتك أنا جمانا كما والجمانا تسكنا أبدا كجمانا دو دفري نانا جمانا ديدو مبارك حالي فرافينا جمانا بكولونيزي كمامنا توبو دونا جمانا جمانا أدونا أجمانا ديدو دي كسرافي أنا فاهمة منو بين اللامي فاندا منو باللامي ما كي دابي كمانا دو كراسا دو كرا ملا أكما سيراسا أنا همي أنيرلا أنا همي أنديونا إيه أم فين فلبي إيه أنسي توشي دمسنا نقول بليل ما يدين زور يدون كما سراك بالكويا يرب بالكويا ما إنسان بسبب نكوبالو إنسان بنا نكوبالو إنسان بدورو نكو أو كلا جبنا أم فلك comportement منونا أنديونا موديون بنا موفو أما جمانا يكلف لأم برومي est-ce qu'il y a un sorota ah wapsika miri ko dugo munun kera nga makoroba we ma bisna est-ce qu'il y a minena parce que abfo de ko ala ka fem wila minga fsayire baby bulu day tilaw de ka ngabi ma be on nyebala ka bo anga korolum de fe ma be anyebe ka bo anga fama koro anga ma korobo anga jamana ma temenu ma be ambolu de barobo nga on yere ka hadru la on yere ka bi foi sebe ko foi tanabi illa man rahimallah wa islamay be jogo munun labushi o jogo de flekanin kon nun dli do jamana kono ni ma kelen ko be milliard chien be milliard flas saba chien
ni jogo juguya tɛ a dun sira foyi t'a bolo nka a bɛ dun cogo minnu na n'a fɔra ye parce que anw sigilen b'an yɛrɛ ɲininka ko maa b'o dun cogo di a b'a kɛ mun ye parce que e bɛn'a ye adamadenya tɛ ɲɛ fɛn minnu kɔ a yɛrɛ n'a ka du bɛɛ ka dunni o tɛ se ka nin nafolo façon dun o tɛ se ka nin bɛɛ dun nka a bɛ dun sira minnu fɛ bɛɛ ɲɛ b'u la n'i y'o siraw lagosi de u bɛn'a f'i ye ko jamana ye laïcité ye jamana ye démocratie ye o ye mɔgɔw ka vie privée ye an ka jamana wari bɛ suɲɛ ka don dɔwɛrɛ la ni jɛnɛya ni dulɔ tɛ a jamana in wari bɛ don mun na n'o tɛ wa o kow de bɛ kɛ ka masiri denmisɛnninw ɲɛkɔrɔ ka taa don o don dɔ bɛ fara o kan maa t'i yɛrɛ jalaki jɛnɛya la bilen i tɛ maa jalaki a la dulɔ yɛrɛ hali maaw t'a mini dogo bilen station bɛɛ kɛra dulɔ feere yɔrɔ ye hali ma supermarché ba fɛn o fɛn bɛ yen a caman donna dulɔ feere la bali dulɔ feere soninw yɛrɛ dilanli daminɛna sisan o fana bɛ yen dɔw bɛ na dulɔ bitigini dilan kɛrɛnkɛrɛn ma ka firiko sigi a kɔnɔ k'a fa buteli la a bɛɛ ye dulɔ ye o fana daminɛna Mali la yan ala bɛɛ ko insécurité dulɔ bɛ cari yɔrɔ jumɛn ko sécurité bɛ sɔrɔ yen est-ce que sécurité bɛ dulɔ min na ka hali dulɔ min na ka dudenw ka dulɔ min na ka danaya b'a na hali a woloba cɛya hali maa min ye dulɔ min na wolo n'a falen nan'o sɔrɔ o tɛ kisi a tɔɔrɔ ma jango maa gansan wɛrɛ kolankolonw bɛ cari ka taa an bɛ tila k'an sigi k'an yɛrɛ ɲininka u ye jamana wari suɲɛ u ye jamana wari kɛta a bɛ don da minnu fɛ n'i y'an ka fɔlɔ mɔgɔ kun basigilen don hɛrɛ kun b'u la parce que a y'a sɔrɔ adamaden bɛ adamadenya minɛ kɔnɔ ni adamaden mago danna adamadenya mago ma o man ca sa o man ca adamadenya mago man ca sa karamɔgɔkɛ hali ni k'i bɛ dumuni duman dun maa kelen ka dumuni duman dun ta joli don hali ni miliyari b'i kunna i kelen kamalenkɔrɔ min bɛ se ka sɛ kelen dun k'a ban o ka dɔgɔ dɛ i kelen k'a bɛɛ dun sigiyɔrɔ kelen na a ka dɔgɔ nka mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ dulɔ kaze min sufɛ mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ dulɔ min buteli kelen min u b'a san 5000 6000 Mali la yan o y'ale taabolo ye o wari bɛ bɔ jamana de kunna firiko bɛ directeurs ka bureau kɔnɔ a bɛ ministre dɔw ka bureau kɔnɔ jamana responsable jamana denmisɛnninw ɲɛ bɛ bɔ maa minnu fɛ u b'a fɛ ka kɛ maa minnu ɲɔgɔnna ye sini firiko fil'olu bolo ka bureau kɔnɔ olu bɛɛ kɛra dulɔmina ŋanaw ye olu bɛɛ bɛ yaala la u mɔden filaninw nɔfɛ jɛnɛya sira fɛ karamɔgɔkɛ ne ka nin kuma in n'a jogo t'i la i ko tɛ sa nka bɛɛ kɔni y'a dɔn k'a bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ ni zɔhira ninnu bangenen don bɛɛ b'u dɔn fo mɔgɔw bɛ ɲini ka sɛgɛn a fɔli la mɔgɔw bɛ yan maa minnu bɛ na muso npogotiginin jɔ ka mobili san 30 ka ni a la parking na yan ka mobili san 20 kɔ k'a ni a la ka du terrain san k'a di maa ma jɛnɛya sira fɛ ka villa jɔ k'a ban k'a di muso ma jɛnɛya sira fɛ kalo damadɔ jɛnɛya n'a tilal'o la a b'o bila a bɛ taa dɔwɛrɛ la a bɛ fɛn baw k'o fana ye a bɛɛ b'o jamana wari de la mɔgɔw bɛ yan minnu kɛlen don ka so ta ACI la gardien dama de b'a kɔnɔ jɛnɛyakɛyɔrɔ dama de don u b'a sow sara 200 kalo la walima 280 jamana jumɛn bɛ jɔ tan bon n'i kumana o kow la o b'a fɔ ko non ko e dama tɛmɛnen don diinɛ ko la o y'a ka vie privée a donna ta a bɔra vie privée anw e bɛ kɛ k'an denw n'an mɔdenw de mago sa an ka jamana foroba nafolow de bɛ kɛ ta k'o don e ka vie privée la o kuma e ka vie bɛ se ka kɛ privée cogo di ko anw da tɛ don o la ko tiɲɛni ko minnu filɛ an ka jamana kɔnɔ maa jumɛn bɛ i wɔsi don a la adamaden bɛ sɔn ka baara kɛ k'a sara donni na e ka jamana baarakɛlaw lajɛ kɛ maa minnu bɛ baara la jamana kɔnɔ n'u ka sɔrɔ y'u halala ye wallahi ne m'a fɔ ko tiɲɛnikɛlaw t'u la dɛ nka wari duncogo bi yan maa min y'a ka wari ɲini o tɛ se k'a don a la wari suɲɛnenw de bɛ don a la foroba wariw de bɛ don a la a ye wari ɲininaw ɲini ka bani e b'a ye minnu faransi ni faransi taara nana n'a ko a bɛ wari d'i ma a bɛ 1000 de d'i ma u bɛ hakɛ to koyi kuma bɛ fɔcogo dama don awɔ ni faransi taara nana n'a ye 1000 d'i ma a yɛrɛ nisɔn ka di n'a ye a fari foni bɛ n'a ye a bolo wari yɛrɛ yɛrɛ don mun y'a bugun a bolo a sɔrɔ cogo n'o tɛ u fana k'o faamu dɛ 1000 fana tɛ wari ba yan fɛ yan bilen dɛ a k'o faamu a ye ko in faamu parce que 1000 ye joli euro joli don dɔrɔmɛ 5 tɛ wa dugu bɛ 20 ye o i bɛna 5 di i fa ma cogo di i bɛna 5 di i ba ma i bɛna 5 di i ka karamɔgɔ ma ah nka kuma ɲɛfɔ dama don ɔhɔ bon mun y'a to a bɛ kɛ wari ba y'a bolo parce que a ɲini cogo minnu bɛ neige ni glace la ye minnu bɛ métro ɲɛgɛnko la ye
minnu bɛ tubabu denw ka entretien na ye minnu bɛ heure 2 baara ye u bɛ heure 3 baara ye u bɛ heure 4 baara ye u tɛ suna olu bɛ se ka du san ka di suguruba ma m'a fɔ k'a dɔw tɛ se k'a kɛ dɛ nka a man ca olu la maa maa b'a ka wari ɲini a halala la maa minnu bɛ commerce la n'u ye kɔlɔbɛni kɛ ka commerce daminɛ dɔɔni dɔɔni fo ka na reçu dɔɔni dɔɔni waati tɛmɛn'u na foyi t'u bolo hali u ka magasin sara y'u bolo baara ye olu milliardaire lama bi ala o caman y'a ta yɔrɔ dɔn sa n k'olu de bɛ kɛ ka diinɛ finance an fɛ i b'an ka jamana misiri caman na n'i y'a ye chaque fois tɛ jamana kɔnɔ État tɛ misiriw jɔ olu ta de bɛ taa sɛbɛko la olu de kɛn bɛ ka duw ta jamana in kɔnɔ yan olu kɛn bɛ ka sigidaw ta a maa ɲɛnamaw kɔni nka sonyɛnikɛla ninnu ta bɛ taa yɔrɔ min na bɛɛ b'a dɔn i b'a ta tiɲɛni na i b'a don tiɲɛni na tɛ foyi fara jamana kan fo nagasi tant que an ma sigi an kɔ an yɛrɛ kun jogo la jamana in bɛ mɛn tan dɛ a kɔni man d'an si tulo la maa si t'a fɛ ka kuma jugu f'i ka jamana ma nka fo an k'a dɔn ko jamana in tɛ mɔgɔ ko ye o ye tiɲɛ ye hali n'a man d'an tulo la jamana in ye an bɛɛ kelen kelenna de fiɲɛ faralen filɛ ɲɔgɔn kan ka jamana jigin a dingɛ kɔnɔ hali bi hali diinɛ ɲɛfɔla bi i bɛ diinɛ de ɲɛfɔ kɛ nka n'an sera baarali ma e b'a baara wa bi n'an ye zuhudu fɔ ɲɔgɔn ye n'i ye karamɔgɔw yɛrɛ ka comportement lajɛ ani n'u tilala ka sigi diɲɛ tɛ foyi ye diɲɛ tɛ foyi ye diɲɛ tɛ fɛn i ye tiɲɛ fɔ dɛ nka yɛlɛko kuma kɔni don e da diɲɛ ka di e yɛrɛ ye cogo min na e ka an ka jamana karamɔgɔw bɛ min na bi e k'a lajɛ n'i ko politique mɔgɔ n'i ko jamana maakuntanw mais jamana yɛrɛ diinɛ kalifalen don maa minnu na e k'a lajɛ olu bɛ comportement min na bi jamana kelen kɔnɔ waati dɔ ka tɛmɛ maa min k'a fɔ ko hali mobili da gɛlɛn i man ka hali mobili da gɛlɛn san ka don a kɔnɔ ka fantanw to i kɛrɛfɛ hali ka taa hiji nafila kɛ ko ni farida bɔra i kan na hiji taa ko 2 a man kan fantan jamana kan bi n'aw y'a ye ko mɔgɔw yɛrɛ bɛ wari dan ka fili ok ni ne tɛ n da don kalo-kalokanw na koyi ni sɛbɛ kuma min nana ne b'o ɲɛfɔ hali n'o ka girin hali n'a ka bon e ɲɛkɔrɔ jɔnni b'a dɔn ko maa hakika yɛrɛ bɛna nin kɛ Mali la yan jango maa kalannen jango ko diinɛ ɲɛmɔgɔ an b'a kɛ ka nin kɛlɛ ka bɔ musow de la garandamuw ni maakundanw ni fɛnw de bɛ wari dan ka fili jeliw kan an kun b'o de kɛlɛ la yan nka an m'a dɔn ko maakɔrɔba bɛna kɛ an m'a dɔn ko diinɛmɔgɔ bɛna kɛ janwa ɲɛmɔgɔ nin ne ka kuma tɛ dɛ nin tɛ nɛni ye sa ne bɛ ka révélation de don k'i hakili jigin dɔrɔn i ka kuma kɔrɔw la an ye min fɔ ya ka kɔrɔ o tɛ nin ye o fantantaw ka tɔn kɔnɔ o ye wari fili kuma min na dɔ bɛ a ka sini nasɔngɔ t'a bolo Mali yɛrɛ la bi ne bɛ bɔ kɛnɛ ma ka n'a fɔ ko jamana bɛ cogo min na ko n tɛ suna nka kɛnɛ ka ɲi n bala ka dɔn kɛ mɔgɔw ɲɛna o 2 ye kuma kelen ya hakiliw tɛ baara kɛ o ko fɛn bɛ jamana kɔnɔ ko n'i y'a dɔn k'i tɛ suna o kɔrɔ ye hali i kelen i ka so i ɲɛ bɛ jo i bɛ jamana hami kama nka an b'o fɔ kɛnɛ min kan an bɛ tila ka n'an sigi kɛnɛ ka tuguni ka wuli ka dɔn kɛ Mali yɛrɛ mɔriw kɛlen filɛ dɔnkɛla min ye nin ye ne siranna dɛ walahi ne bɛ wele bila u ma u filɛ nin ko in kɔni u b'a kɛ bi ko ɲagaralabɔ don nka don dɔ nin bɛna taa k'u bolo da parce que sisan denmisɛnnin malo ka dɔgɔn dɛ filɛ ka dɔnko min kolokolo nin ye i ka wajulikɛyɔrɔ la walahi a bɛna taa ka a yɛrɛw bolo da anw tɛ o i tɛna dɔnkɛ yan o fa wulila wa a bɛ kɛ minnu fɛ yen walahi don dɔ ko dɔ bɛna bɔ a la u ma sigi ni min ye parce que ni molobaliya jara n'i ye kaba ala ka diɲɛ da maa ɲɛnama dɔnkɛla man ca bon n'i ye denmisɛnninw wele ka na k'u ka na dɔnkɛ sisan dɔnkɛlaw de bɛ na kɛnɛ o kɛnɛ ka y'a dɔn n'i y'a danna wajuli ma wajuli bɛ minnu intéressé olu de bɛ na mais ni dɔn bɛ yen dɔnkɛla dɔw bɛ na wajuli jogo t'olu la dɛ bon n'a y'a mɛn don min ko dɔ ye pago bila karamɔgɔ kunna walima dɔ dɔnkɛtɔ ye ko dɔ kɛ walima ko muso ye fini bila kɛnɛ kan a tɛ fɔ ne ma nin fɔ a ye tɛ parce que n'i ye ko datigɛ ka ban a bɛ taa wolo fɛn o fɛn na sosigi bɛ ni welewele da ye koyi wallahi tellement ko in bɛ ka don mɔgɔw hakili la don o ne radio tourné ka bila yɔrɔ dɔ la muso de y'i to kuma na ko dɔ sugora ko dɔ ye dɔnkili da kira la ko o jara kira kunfɛ ko kira tora k'i lama wallahi a y'a fɔ tan n ka a bɔ a la
parce que abina ne ni tora kan ni to lamɛ u laba bina dɔn in de fɔ kira la quoi parce que u y'a fɔ ko kira y'a daga u y'o ngalo dilan k'o dilan k'a bɛ daga ko foyi t'a la nka hali hadisa ngalo ma da kira la ko kira ye dɔn kɛ a tɛ kitabu si kɔnɔ a tɛ kitabu sahalen kɔnɔ a tɛ lafuli kɔnɔ mais nin kuma fɔsɔn u bina to dɔnko kuma in na f'u laban bina fɔ don dɔ ko kira ye dɔn kɛ subhanallah maa yɛrɛ bɛ se ka dɔn danbe ka taa i ka maaba ma an ko an bɛ ye silamɛya kɔrɔ de nɔfɛ an ka fɔlɔ seku ya hali olu taamatɔ yeli tun ye baara ye janko dɔn an ka seku kɔrɔ jɔnni delila k'olu ye dɔn na yan han hali minnu bɛ yen sisan ne m'a fɔ dɔn tɛ k'u ɲɛna dɛ ne m'a fɔ dɔn tɛ k'u nka jɔnni aw ye bu ye dɔn na o tɛ taabolo kɔrɔ mɔgɔ ye n dɔgɔma ninnu tɛmɛna Sheikh Mansour ni Mahu ni olu ye dɔn kɛ nka mɛ ko dɔw ko dɔn de ko dɔnkɛlaw de taara ni diinɛ olu ka jamana kan dɔnkɛla ma na n'a ye yan anw ye minnu dɔn yan olu tɛ dɔnkɛlaw ye an ka yan karamɔgɔ kɔrɔw kuma dɔw hali ka jɔ ka pɛrɛn olu t'a kɛ f'an b'u jalaki hali n'u bɛ kuma lase u bɛ kuma de dɔ bɛ wuli ka pɛrɛn k'a lase kuma dɔw la hali diinɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ yeli kɛnɛma o ye baara ye an b'u jalaki o de la yan nka diinɛ ɲɛmɔgɔ ka wuli ka n daba ci bon aw bɛ to nin na sisan ni denmisɛnninw nana a daminɛ n'u y'aw ye u bɛ tɛgɛrɛ fɔ a ye est ce que o ka ɲi diinɛ ɲɛmɔgɔ la k'a fɔ denmisɛnninw ma n'i ye dɔrɔn u hakili bɛ jigin i dɔnze la o tɛ wa mais n'i ye catiribɔla ye dɔrɔn i hakili bɛ jigin a ka catiri fɔkanw na n'i ye dɔnkɛla ye dɔrɔn i hakili bɛ jigin a dɔnzenw na parce que karamɔgɔya de bɛna laban ka ɲini ka k'o ye Mali la yan n'i ye a karamɔgɔ façon ye dɔrɔn i hakili bɛ jigin a dɔnze la bon ne yɛrɛ kɔni bɛ kabakoya u denw n'u buranw de la n'a fɔra baliku yɛrɛ kuma dɔw la hali ni muso cɛ kow i b'a dogo i denkɛ musow ni o y'an ka jamana maloya an ka laadaw ye hali n'o tɛ diinɛ ye mais n'a fɔra ka wuli ka dɔn hali ni dɔn bɛ daga nka ka dɔn yɛrɛ kɛ i buranw ɲɛna ka dɔn kɛ i den fitininw ɲɛna i mɔdenw ɔ n'i y'o fɔ se u wuli u b'i fa neni u b'i ba neni nɛnikɛla k'a dɔn ko ne de t'i lamɛn minɛ nɛnikɛla bɛɛ k'o faamu i mana ara du kɛnɛ kan ne b'a fɛ ka min fɔ ni ne y'o fɔ o y'o bannen ye e bɛna jaabi min fɔ dɛ a dɔn ko ne m'a mɛn de quoi ne m'a mɛn a mɛn sira foyi tɛ ne bolo parce que ne mana ye ne t'a lamɛn n'i y'a ci ne ma ne t'a lamɛn ne t'a la télécharger ne b'a effacer ne ye n kunkolo photo ye fɛn o fɛn kɔrɔ ne t'o lamɛn o tuma na e de ka nin lamɛn ye n'i bɛ segin i kɔ segin i kɔ n'i tɛ segin don dɔ fɛn na yɛlɛ aw la yan ɲin tɛ fɛn min da parce que ko yɛrɛ tɔ kɛra sa mɔgɔw yɛrɛ ka comportement de b'a la k'u yɛrɛ se dɔgɔyama ma u bɛ sɔrɔ k'o dɔgɔyama olu da mɔgɔw kunna n'o tɛ dɔn lagosili yan anw fɔlɔ ma kɛ o hali ni ye siyaw ka kitabu filɛ dɔn lagosilen don a kɔnɔ siya karamɔgɔba minnu yɛrɛ bɛ yen bi u ɲininkara dɔn kiri la ko maa ɲɛnama ka baara kɔni tɛ aqallu ma fi ala dɔgɔma a kiri la dɔgɔma kɔni ye ko maa sɛbɛ kɔni ka baara tɛ taa siya kitabu lajɛ o tɛ Bukari ye dɛ o tɛ Muslim ye dɛ o ye Khameneiw ni Sajistaniw ni fɛnw ayatulahi minnu bɛ yen o y'olu yɛrɛ de ka kuma ye ko maa ɲɛnama kɔni ka baara tɛ o ye a dɔnniba sɛbɛw ka kuma ye m'a fɔ ko dɔnkɛlaw t'u fɛ yen dɛ dɔnkɛla minnu b'u fɛ yen a bɛɛ y'an yɛrɛ ta si ye parce que ni maa min y'i to ka nin fɛn fasɔnw ye télé la jamana wɛrɛw la a bɛ k'i ɲɛna ko Mali silamɛ bɛɛ de bɛ dɔn na yan bon k'a ko fɔ diɲɛmaa ye an bɛɛ tɛ nin na yan dɛ a mɔgɔw kɔni b'an fɛ yan nka an bɛɛ tɛ dɔn na yan dɛ ɔhɔ parce que fɛn dɔw bɛ yen a bɛ jamana se lagosi ma ala ka bɔda kɛ an ye ala k'a hakili ɲuman d'an ma n'o tɛ o tɛ montage ye dɛ aw yɛrɛ de y'a fɔ yan a ka kɔrɔ ko kaburu de bɛ dɔnkɛla bisi ne ma a riwaya yɛrɛ tɛ kaburu de bɛ dɔnkɛla bisi n'a bila tila ka bisi ko n'i y'i sɔma yɛrɛ dɔn na i ka banna awa n'i y'i karamɔgɔ ye dɔn na banna dɛ ne kɔni b'o fara a kan n'i y'i sɔma ye dɔn na banna n'i ye karamɔgɔ kɔni ɲinɛna lahara kɔ pewu parce que min fɔra wajuli la kuranɛ fɛ o tɛ nin ni alakira ka wajuli fara a b'a fɔ ko wajilat minhul qulub wa darafat minha al-uyun ko dusukun kami na ɲɛw ye ji bɔ wa wajuli yɛrɛ y'o de ko innama al-mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun nka ni wajuli yɛlɛmana ka kɛ dɔnkɛyɔrɔ ye kuma na an bɛna waju min bilen
ni wajuli kero yele mana ka ke tabziru kero ka ke israfu kero ka ke wari fli yoro fanda mu tamini bli enate ni ma fen vila na jari abu yasra be o ka chaw na tla ita wele an ni milonge medama o ina kungo ala ka klimandanu ma che mamma nende ni min gera do de fo wa ni te korofoli fana ina adama de cheni ko min bangi o foli ta korofoli de ni raddu de zahira min do a pratika bu parce que ni afara ko mamunu e dina nyemo wi ni oluka comportement na be dina sel la goshima abana ke demson yana ko fendala de in fanta ala kira tabulu wi de لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا على كرا تابلو تنيد على كرا بعد دوكا دي فاندون دي هالي فاندا رتا ديلي على كوكو دي دوغولي كاني هالي او مين غادي على نو يبراجني باراي يبا دي فادا ما كيكي دوغوكا داما كو دي هير na folo tetlu nge fende nyina ma joladu e bala ka filip mamina soro doka bisura fana tabul ala ka kri mandam bana jamana sira hakemina ambe de bisiga alama ni yeni may kara mola ay ñom la sira ka siga ko nete ebina fade ni bari ni min fonema duna bina ni mi so folla wal ma la haray bo jurumu surati fo ciene wane da tambe parce que kuma dugu fo kunde mama akam me aka toro alhamdulillah natame ala ka kimandanu ala ka boda kan angani jamana yala ka baski ala ka here do akono ala ka nyemo nyumo sugandi jamana yi ba ma ni be here ni jamana yi ala ka jamana nga here lat kay bulu ni be toro lay ni jamana yi ya rabbi ala ka duani che ala ka balu aslamiyak ala ka fatu limaniyak anga taba wala ka hina ula ala ka daflatu an ruhi ala ka nange jugu sagoye ala ka na jugu bananga ala ka nu se ana اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله